I tɔgɔ ni jamu? Bon, ne tɔgɔ Daniel Togoa. E yɛrɛ bolo kan taabolo bɛ cogo di? Bon, vraiment kan taabolo ka fisa fɔlɔ. Kan taabolo ka fisa yɛrɛ yɛrɛ de. Mais seulement dumuniko in kɔni vraiment an ka problème dɔɔni sɔrɔ la an jiko. Dumuniko tagabolo fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bi yɛrɛ. Bon, n'a dɛsɛla y'a ye fɛn mɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ hali u ma dumuni kɛ fɔlɔ ala ni nako problème fɛ. Bon, tiɲɛna o y'an tɔɔrɔ dɔɔni. Ya. Dɔw yɛrɛ sigila n'u ka kini jalaw ye ma se ka naka la yɛrɛ. Kalansen minnu bɛ ka di ka daminɛ kan daminɛ la fo ka se bi ma I ye faamuyali sɔrɔ olu la wa? Bon, ne faamuyali caman sɔrɔ olu la fɛrɛ. I dɔgɔnin fitinin min tora so ni seginna ka bɔ kan na n'a k'i ka ɲɛfɔli kɛ I bɛ mun fɔ a ye? N bɛ se ka ɲɛfɔli k'a ye n bɛ se k'a fɔ a ɲɛna ko bon danaba ni ala cɛ kɔni Yesu ye se d'a ma Setani kan suguya bɛɛ la quoi. An ye se sɔrɔ Setani kan suguya bɛɛ la. Bon, n bɛ se k'o fɔ a ɲɛna bon an ka bɔ Setani diɲɛ la an ka kɛ ala ta ye quoi. Balimamuso I tɔgɔ n'i jamu? Ka tantɛnɛ ka se bi ma kan taabolo bɛ cogo di? Kan taabolo a ka fisa wajibi bɛ ka faamuya mais ni yɛrɛ ye problème ye jiko problème yɛrɛ an yɛrɛ tɛ ka se ka ji sɔrɔ ka mais jiko kɛra problème an taara an da tɛ ka sɔrɔ ka jiko kɔni de ka gɛlɛya. Kalansen minnu bɛ ka di e bɛ se ka fɛn fɔ an ɲɛna I ye mun faamuya? Ne ye caman faamuya méditation m'olu faamu ani pasteur ka wajibi mara kuma caman kan quoi Setani tɛ mɔgɔ ɲuman k'an yɛrɛ ye jɔn ninnu ma faamuyara. Ni e taara so e bɛ se ka mun fɔ? Ne taara so mɔgɔ sama b'a ɲɛf'u ɲɛna Yesu ye se sɔrɔ Setani kan Setani ka I tɔgɔ n'i jamu? Non fara bɛ Timote Kulubali. Kabini kan daminɛna kan taabolo bɛ cogo di? Kan taabolo bɔ a kɔni ka fisa dɔɔni nka n'u ma di sisan sogo tu tɛ ka sɔn ka sogo kan ka dumuni na n ma fuma. U tɛ ka sɔn ka sogo k'a ka dumuni na mais enseignement minnu bɛ ka di olu position bɛ cogo di? Non a tɛ ka mun ka di yan non a ka fisa yɛrɛ i fɛnɛ tuguni an bɛ ka a ta ka ɲɛ cool kɔni don a ka fisa kosɛbɛ. Cool kɔni don minnu ma yan sɔrɔ e bɛ olu sama mun na enseignement ta fan fɛ? Olu ta ni sera so ni mun di ma o ye an ka fɛn tɛmu ye Jésus Christ est e ye mun de faamuya thème yɛrɛ la? Bon thème yɛrɛ kɔni ne mun faamu thème na mɔgɔ ma da non matigi la ka olu bɔ dibi la ka na kelen la bon ne kɔni ta kɔni o ye. I tɔgɔ ni jamu ne balima? Ne tɔgɔ ye Paul. An bɛ tɔrɔ so kan na kabini ntɛnɛn a taabolo bɛ cogo di? Bon tɔrɔ so kan a taabolo ka ɲi kosɛbɛ depuis anw nana wajibi bɛ ka kɛ dɔnkili bɛ ka da en même temps mɔgɔ nisɔn ka di bon an bɛ dɔnkɛ fana quoi bon orateur principal yɛrɛ thème min dira ma bon a bɛ se thème décortiquer cogo la bon faamuyali ka sɔrɔ fana bon dumuni bɛ ka sɔrɔ ka dun mais en vrai dire an tɛ ka sogo sɔrɔ ka fɛnɛ quoi donc kan kɔni kɔnɔna na kɔni fɛn bɛɛ ka ɲi fo sogo ko yɔrɔnin bon o yɔrɔnin ka ko ka bɔ a la kosɛbɛ quoi an kɔni an bɛ yan ani mɔgɔw donnen don ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn dɔn ayiwa an nakun ye fɛn min ye olu b'a faamu k'an tɛmɛ yɛrɛ tacogo i ɲɛna kosɛbɛ Jésus Christ vainqueur Satan et du péché non k'an tɛmɛ ɲɛna trop. N'a fɔra sisan minnu mana kan na k'e ka fɛn fɔ olu ɲɛna walasa olu ka se ka fɛn faamuya thème kan e bɛ mun fɔ? Wala ka fɛn fɔ olu ɲɛna walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na ka fɛn o fana kan o de nin ko i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko Yesu ye se sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ kan fanga si tɛ yen mun bɛ Yesu kan quoi donc Yesu ye sebaw bɛɛ tigi de i kɔni i b'o dɔn i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ. I tɔgɔ n'i jamu? Ne tɔgɔ Sefasi Daw. Kabini kan daminɛna fo ka se bi ma taabolo bɛ cogo di? Non kan taabolo ka ɲi nɔ basiment foyi tɛ yen nɔ kan taabolo ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ bɛɛ b'a la ko kan jala sisan. Maa min mana kan na ni e kan ka kan ɲɛfɔ a tigi ɲɛna kalansen minnu dira e bɛ se ka mun fɔ a tigi?
bon kalanté mun dila ina fo kan thème yere ni je suis vainqueur de Satan et du péché ne thème quoi na bakuru ba mun dila me do la ko quoi par détail quoi ina fo passer chamo kuma na quoi akola anga ta kibar ma kana forcer anga kon batigi ton et puis namu waju ka fo fana ko minu ma Yesu don anga kibar ma fo lu fana ina ni am ma kibar ma fo shini pibi ni nga quoi voilà ne belo ke to ni jam ok ne to Isiaka Kulibali kan ta bolo be chugudi bo kan de ba damne na pateru ga wajul ke am ga famali ga soro voilà anmiti ga wata rere mam mana kana no tigi ko ka nyefoli ga le kan temu kan e be se ga mu fatigi bo kan temu oye Jésus-Christ vainqueur de Satan et du péché boranga na Yesu ese soro setani ani dulmuka passer ka kalandi tola e mune famya dakrunya damadamara passer ka kalandi tola ok bon atagara nya ka kalansi nya jeade to bi na Yesu ese soro tadi Yesu bangira anana jina anana sajunu muto ko so ole enfana ke se soro bagawi o kuma dan bologa ko ito wani jam bulu Kulibali era bolo kan ta bolo be chugudi kadam le ndene nuna ka se bima ami ala fo ka barkada kan ta bolo kafsa kalanse munu mega di era fe olu be chugudi kalanse un kafsa o tabulo kafsa era de ayela mal chamandu nganyana maya kuno ami domine ko bi nyeso mo sama mi sura la fana meta seso mi ntonyogon ladi min ka mbalma minum be ma nyefulu fana pour ko lu fana ka famali sura la voilà kan ere tem babe ka mu yere de fanya na keren ade ha kan te mun ba yere bala ka mi fanya na e ka bol ka tami kan te mun ba bala ka mi fanya na ne ba tige tan to ko ni jam boné to ko yona damini kan ta bolo be chugo o kan ta bolo atawlu kan parce que depuis mardi kalam nu ga di amma am go fam tena kan ta bolo kan yere e do gani min turaso na ko ka kanya tem do nya fale yana ebe mu fo bon na ne ga ni ba fo ko kan re temu banjile no famika ni bu fo folo Jésus Christ vainqueur du Satan et du péché bon bamanangana Jésus c'est soro satanika donc ne be tanye ka olu nya fanyana ne be fa nya fo nyana sa ko Yesu c'est soro satanika kan passer ga nya fo luwe ebe jumene fo par exemple anaye dawli dobe kum matigi baraw damne na fo satania a essayer ka mati Yesu krobo romina donc ne be tanye ka olu fay donc satani tarani Yesu kuluka ka fay ko na be se kula kwa ka kurunya maka ka juri ifana atarana etaji sanve donc kuna ala din aga yare klika jigi ala na melega uchi ka kunde donc satani mati korobo mais mati ki mason balam sey to ko di jam so kuma da mele kuma ibsega mu fanya kanta bolo bon kanta bolo akai ne konse akai yoro jaronye bon dungo asuma famia folo maintenant adunga d'ici ça mais enseignement mu mega di olu position me chama famia ibsega doni fanya ye mu famia mo mi mana kana wala sa o tigi no tigi la me fanaga na fasoro ye chama famia ila ko maya ji ko ta famfla na dana ba muso kan yana so mo nyela to wali ya chugodi eglise ko ni chama famia ko na balange to ko ni jam ne to ko Zakari Dambele ibsega doni fayna kan tabulo kan ok d'accord le sega doni fo nyana kan tabulo la quand thème principal au milieu Jésus-Christ vainqueur de Satan et du péché donc tiena o thème yemi na fanka bon ko sebe donc Yesu nana ka ambos satanika jonyama donc ani ay sesoro jumu kan fane ani kan yere tabulo fane kan ya e kan damne na wakati bina donc ja fana tun telendo me
ala ye a ka nɛɛma kɛ a ye sanji di an ma. Enseignement minnu bɛ ka di mɔgɔ min mana kana sisan n'e bɛ fɛ k'a tigi sama walasa a tigi ka faamuyali sɔrɔ i n'a fɔ e min bɛ e faamuyali sɔrɔ cogo min e bɛ mun fɔ a ye. Mɔgɔ min mana kana donc ne bɛ se ka kuma min sama o tigi ma o ye Yesu kɛra kisiba ye donc mɔgɔ wɛrɛ fosi tɛ yen kisili bɛ sɔrɔ min tɔgɔ la ni Yesu tɛ donc ale de nana ka taa gɛngɛ yiri kan walasa an ka jurumu yafa sɔrɔ.